Kɛnɛ kan balimaya couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw an b'aw fo dantɛ foli min na min y'aw ka kunnafoni sɛbɛnw ye o lakali waati sera an fɛ yan nɔ don o don min bɛ sigi aw ye ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni ayiwa sanga 30 ye fo ka se kanɲɛ 10 ma limanaw an bɛ yen nin kɛnɛ ka gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ ayiwa ka se ka o bamayɛlɛma an ka todunkan na a bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la o de kɛnɛ kan limanaw bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen barikada minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba sanfɛ an b'aw fo minnu fana bɛ k'an lajɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka yira k'a fɔ gafe minnu bɔra bi o bɛ tali kɛ minnu b'an bolo kɔrɔ yan o ye Nouvelle Horizon Soir de Bamako ale bɛ yan min ye l'indicateur du renouveau ale bɛ yan nɔ fo ka taa se le bâtisseur min ye le challenger ale bɛ yan ani bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni les échos welewele ni fasiridi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakale i mana aw ka faamuya kama kuma an b'a fɔ ɲɛna n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon an bɛ lakali daminɛ ni ale ye Nouvelle Horizon ka bi kuma la a ko taama dɔ kɛra kunungo Bayaŋara mara kɔnɔna la dugudenw fɛ n'o ye Bayaŋarakaw ye ayiwa walasa lakanabaliya ɲɔ min ɲɛnen bɛ Bayaŋara mara kɔnɔna la limanaw ka se ka u ka dusumakasa k'o yira nka ko taama in a ma laban ɲuman na dɛ Nouvelle Horizon ka kuma la sabu a bɔra ko min na o tɛ ko nɔgɔ ye a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ taama min kɛra kunungo Bayaŋara mara kɔnɔ ayiwa taamakɛlaw a bɛ n'a fɔ u ni finitigiw kɛra ɲɔgɔn na ayiwa ko maa kelen o ni tora la maa caman wɛrɛ olu joginna a ko siratigɛ la o la sa ayiwa finitigiw ko na kɛ olu ye maramafɛn de ta taamakɛlaw kama ka marifa ci u la o la Nouvelle Horizon ka fɔ la taama min n'o kɛra société civile fɛ Bayaŋara kunungo taama in a taama don ko min ma ko taama basigilen a jarala k'a fɔ nka limanaw joli bɔnna la dɛ a jarala k'a fɔ kunungo otukalo tile 9 san 2023 walasa lakanabaliya min bɛ ka tugu ɲɔgɔn na bamanja wale min bɛ ka tugu ɲɔgɔn na ni dɔ de bɛ ka fara a kan don o don Bayaŋara mara kɔnɔna la Bayaŋarakaw ko olu sɛgɛnna nin ko in na ayiwa min bɛ se ka kumada ye o de ye ka u ka dusumakasa yira n'o de ye ka bɔ ka taama ka u ka dusumakasa yira kunungo o taama in limanaw taama in ma bɔ ɲuman na sabu ayiwa ko ni finitigiw a na kɛ ye Bayaŋara marabolo ɲɛma ka baarakɛyɔrɔ ye k'a na kɛ ni gazi min n'u y'o ci u la a na kɛ o ma mago ɲɛ ayiwa maramafɛn minnu b'u bolo u ye o ci u la limanaw ko maa kelen o ni tora la maa caman olu joginna a ko siratigɛ la o la sa sifinnakaw olu de ka laɲini kun ye nin ye ni sɛbɛnnifɛn minnu b'u bolo ni kun ye jateminɛ kɛ ayiwa min sɛbɛnnen bɛ u kan limanaw o de ye k'a fɔ ko Bayaŋara sɛgɛnna limanaw Bayaŋarakaw ko olu ta kɛra la olu ta kɛn bɛ mun ye maliko la bɛn ani lakanako siratigɛ la u ka jateminɛ yɛrɛ la ɲinɛ de ka na taama in kɛ walasa ka se ka yira jamana ɲɛmɔgɔw la ani ayiwa min ye finitigiw yɛrɛ la finitigi minnu bɛ Bayaŋara mara kɔnɔna la u k'a dɔn k'a fɔ ayiwa maaw ni bɛ ka bɔnɛ maaw ka sow bɛ ka jeni mɔgɔw ka baganw bɛ ka ta ka taa ni u ye ayiwa maa minnu bɛ ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la dɔ de bɛ ka fara o maa hakɛ kan don o don limanaw ko min ye Bayaŋara mara kɔnɔ finitigiw bɛ yen nɔ nka limanaw u bolo dalen don u sen kan nin ye taamakɛlaw ka kuma de ye sɛbɛnni minnu kɛlen bɛ u bolo k'u b'a ɲini jamana fɛ a k'a ka taabolo yɛlɛma walima u ka fɛɛrɛ tigɛ Bayaŋara mara n'a lamunu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na limanaw o de ye hakilila la Bayaŋara société civile bɔra ka taama min kɛ kunungo a jarala k'a fɔ taama in u ni finitigiw kɛlen min kɛra ɲɔgɔn na ko balle réelle n'o ye marifakisɛ yɛrɛ k'o ci taamakɛlaw la maa kelen o ni tora la maa caman o joginna a ko siratigɛ la Bayaŋarakaw ko nin kɔni min filɛ nin ye olu bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka bila fo ayiwa décembre kalo natɔ in o tile 31 a jarala k'a fɔ MINUSMA bɛ ka taa ko nka a bɛ ka yɔrɔ minnu to yen n'o y'u ka kanw ye ayiwa kan minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛgɛdenkɔni ɲɛsinna yɔrɔ ma o ye BER kan de an totɔ MINUSMA fɛ a bɛ n'a fɔ o bɛ ka kɛ ayiwa min bɛ bɛnbaliya Mali armée ani SEMA fana ni ɲɔgɔn cɛ coordination des mouvements de l'Azawad
MINUSMA bɛna ni kanba min to yen ko sema sigilen bɛ de ka ɲɛ in gɛrɛ bɔ ka kan in lajɛ fo kan in ka to ale bolo o la sa n'i y'a lajɛ Tombouctou kɛrɛda fɛ ka fanfɛlaw la a jirala k'a fɔ ayiwa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na baara bɛ ka taa cogo min na ayiwa MINUSMA bɛ ka i ka minɛnw cɛ dɔɔni dɔɔni nka waati kelen ayiwa ko coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye sema ye o fana bɛ ka i sigi ka makɔnɔni kɛ ayiwa kan minnu filɛ nin ye ni MINUSMA bɛ k'a bila ayiwa olu de bɛna taa sigi o kan ninnu kɔnɔ u yɛrɛ ka jate la sabu k'a bɛna fɔ yɛrɛ u bɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ ɲini Bamanci jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye Yad Agali ka jɛrɛ jɛkulu JENIM ani groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GESIM k'a bɛna fɔ sema ni olu bɛ ka jɛjugu dɔ kolokolo u bɛ ka ayiwa fara ɲɔgɔn kan sema bɛ ka taa i kalifa don olu la walasa ayiwa bɛɛ kan ni MINUSMA kɔni y'a bila ka ban ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ o waati kelen fana armée fana bɛ sɛnsɛn na ka taa o yɔrɔ kofɔlen na ayiwa kumakan min bɔra ni u kama ko audio message audio dɔ a bɔra Talha Abu Hind ale bɛ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans JENIM kɔnɔna la limana kumakan min bɔra ale ka nin kumakan in na o b'a yira k'a fɔ o bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen yira ko n'i ye jateminɛ kɛ limana ko camion fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ bɔ Mauritanie ka na min ye Algérie fanfɛlaw la ko k'a bɛɛ lajɛlen jɔ wa ko kabi dɔgɔkun daminɛ in na a bɛ n'a fɔ mobili camanba de bɛ yen a bɛ se blindéw ma o 300 ɲɔgɔn na n'i ye jateminɛ kɛ ayiwa olu bɛ ka u jɔ n'o ye Mali armée ka mobiliw ye olu bɛ ka u jɔ bɛɛ fanfɛlaw la limana u fana bɛ makɔnɔni de la min ye MINUSMA ye ale taga kan ayiwa Mali armée fana ko a bɛ taa ayiwa kan in minɛ kan in bɛ di olu ma waati kelen sema fana bɛ labɛn na ani terroriste n'o ye Yad Agali ka jɛrɛjɛkulu ye k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ayiwa bɛɛ kan limanaw ka minɛ ka bila u bolokɔrɔ Fasiri n'o ye Nouvelle Horizon ye a ko ale ye kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan o de ye k'a fɔ Mali armée ale bɛ k'a ka fɛɛrɛw tigɛ zone belebeleba 2 min filɛ nin ye n'o fɔra limanaw waati kelen fana min ye ayiwa sema fana ye ale fana bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ limanaw ko a bɛ mɔgɔ hakili jigin san 2012 waatiw de la min ye Bamanci wale min yugubara jamana kɔrɔyan bibi na yɔrɔ a warakatala ka na fo camancɛ yɛrɛ kɔnɔna la bibi na Bamanci wale bɛ ka tugutugu ɲɔgɔn na jamana camancɛ Moti maraw la k'a bɛna fɔ Bamanciw u bɛ k'a dab'a kama de maaw ka se ka ɲinɛ kɔrɔnfɛla yɛrɛ kɔ MINUSMA mana taa o kan belebeleba minnu bɛ yen u fana bɛ t'u sigi yen tiɲɛni ka se ka o boloda n'a tora nin yɔrɔ ma jamanaw min ye cadre stratégique permanent pour la paix, la sécurité et le développement n'o ye dameleke ninnu ye o bɛ olu kɔni sinsinnen dɔ bi de fo min na dɛ nin yɔrɔ ninnu fana ka di u ma o cogoya kelen na kunnafoni filɛ jamanaw a ye nin bɔ Nouvelle Horizon de kɔnɔ aw bonya b'a la. Bɔra yen nɔ Libanaw fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko le soir de Bamako ale y'a yira k'a fɔ ko Mali ni Faransi ta kɔni kɛn bɛ ayiwa an ka fara ɲɔgɔn na pepewu yɛrɛ sabu min bɛ bugunatigɛ sɛbɛn min bɛ yen ni Faransi bɛ o di Mali jamana ma n'o ye visa ye ko Faransi y'a ka visa dili jɔ fɔlɔ min ye soir de Bamako ka kuma la ni jateminɛ kɛ visa in dili a bɛ kuma caman nɔfɛ sabu Libanaw n'i bɛ fɛ ka i ka wulu kun ci i b'a fɔ ko fa bɛ a la ko Faransi a filɛ nin ka kuma caman k'o bɛ sen na u yɛrɛ ye kangari da Faransi ka den fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ Libanaw ko bɛ ko la u sen kana ye o la wa hali u kana ye o ko masina u kɛrɛfɛ o la n'i y'a lajɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛna fɔ kɔsɔn in na Faransi ye cikan dɔ lase ayiwa maliden minnu bɛ u ka Faransi ka den minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Libanaw yɔrɔ bɛ yɔrɔ la u kana se nka fasiri n'o ye soir de Bamako ye k'a bɛna fɔ Faransi kɔni fiɲɛ yɛrɛ de u bɛ fɛ ka fiɲɛ yɛrɛ de tigɛ Mali jamana na bi ka sababu kɛ u ni Mali ka kuntilenna tɛ kelen ye Libanaw visa min n'u b'o di Mali jamanadenw ma u ka taama kɛ ka taa Faransi jamana kɔnɔ ko bi u ye Mali kɛ i b'a fɔ ko ayiwa maa man ka se Mali yɛrɛ kɔnɔna la ayiwa a bɛ fɔ min ma ko zone rouge jamana min bɛ yen ni basigi yɛrɛ t'a kɔnɔ fiyewu u ye Mali bila o de kan ko hakilila jiginna utukalo tile 9 san 2022 tɛmɛnen a jarala k'a fɔ min bɛ Mali marabolo camanba de bɛ yen Faransi y'a yira k'a fɔ ayiwa u ka jamanaden minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan ko u ka taama u ka o dabila ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa Mauritanie
o sira in kɛrɛnkɛrɛnnenya duguma sira fɛ u k'o taama dabila ka bɔ yen nɔ ka taa Ɲoro di Sahel de ko don limana o duguma sira ko o marabolo yɛrɛ k'u ka jateminɛ na a jalen k'a fɔ yen fana bamanciw yɛrɛ kɛlen bɛ ye wa lakanabaliya tɛ o yɔrɔ kofɔlen in na u y'a ɲini fana ko hali Faransi kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu bɛna kunnafoni ɲini Mali kɔnɔna la yan k'u kana na kunnafoni ɲini na sabu fɛn damadɔ bɛ se k'u sɔrɔ kabaliwalew bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma o n'a ɲɔgɔnna caman o la ko Faransi kunnafonidila si tɛ yen min yamaralen don bi ka na Mali kɔnɔ k'a fɔ i bɛna kunnafoni ɲini sabu u ka jate la jamana min ye Mali la yan nɔ lakanabaliya ayiwa a kisɛ kelen o tɛ Mali kɔnɔna la yan ko u tilala k'a yira k'a fɔ ko Bamako yan fana ko ayiwa sigasiganaw bɛ senna n'a sɔrɔla ayiwa bamanca wale n'o ye attaquew ye maa minnu bɛ yen n'o bɛ attaque kɛ maramafɛnw b'u bolo walima ka mugu yɛrɛ don bolomafɛn kɔnɔna la n'o ye véhicule piégé n'i y'a lajɛ jamana marabolo caman de bɛ bi jamana ka mara tɛ o yɔrɔ kofɔlenw na jamana ka baarakɛyɔrɔ n'o ye forobacaw ye o tɛ jamana marabolo caman na u tilala k'a yira k'a fɔ fana ko u kana fɛnw minɛ u bolo fɛn minnu bɛ yen n'o ye fɛn nafamaw ye bololafɛn nafamaw ka yaala n'o ye Bamako dugu kɔnɔ marabolo caman na n'o tɛ ko lakanabaliya bɛ lahala min na u bɛ sɔn ka dankari kɛ u ka hadamadenya walima u bolofɛnw na Faransi de bɛ ka nin kuma fɔ tan dɛ u bɛ ka nin ladilikan de di Faransigaden minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan ko min bɛ fɔ u ɲɛna u k'u kɔlɔsi hali n'u taara yɔrɔw la ni kɔlɔsili kɛra k'a fɔ a ye na an ka bolofɛnw yɔrɔ i b'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen n'i bɛ don u b'i f'u ye k'a lajɛ fɛn b'i bolo ko n'u sɔmina o fɛn fɛn na k'a fɔ ko dankari kɛra u la u ka boli u ka polisiso dɔ sɛgɛrɛ ka taa u ma dogo yen nɔ walima ni nin si kɛra ni u ma fɛɛrɛ sɔrɔ walima ni kasara y'u sɔrɔ limana u ye nɔgɔjuru sira caman yɛrɛ de di a ko siratigɛ la k'u ka o wele limana nka fasiri Soir de Bamako ko nin kɔni ye yɛlɛko dan de yɛlɛko dan sabu ko nanzara limana kɛrɛnkɛrɛnnenya la français ti dɔn ka ban dɛ ko français filɛ nin limana maa min don a bɛ se ka ayiwa e ka jatigɛ e yɛrɛ jatigɛ k'a sɔrɔ ni limana foyi tɛ i ka jamana kɔnɔna la ko e k'a lajɛ nin kuma fɛn fɛn filɛ senna nin ye ko u ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale ale ma nin kuma in fɔra ayiwa maa min bɛ taama teliman na a laban o ye boli de ye a laban nana kɛ min ye limana ko k'a fɔ Faransi bɛ visa min di Malidenw ma ka taa u ka jamana kɔnɔ k'u y'a jɔ fɔlɔ fo waati min ni Ala ye o yira an na kunnafoni filɛ limana an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min kɔnɔ an k'a ma ko le soir de Bamako aw bonya b'a la. N'an y'o bila fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'indicateur du renouveau limana a jala k'a fɔ ko affaire dɔ bɛ yen u k'a ma ko atteinte au bien public o ye foroba nafolo limana k'a dun ko Mali assemblée nationale kɔrɔ ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ale ka waati la maa minnu tun bɛ baara kɛ yen nɔ assemblée yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye Isaka Sidibe a ka directeur des services administratifs Mamutu Touré n'u k'a ma Bavier ka taa ale bɛ fédération malienne de football o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ la nin waati in na min bɛ tali kɛ contrôleur général n'o ye secrétaire général kɔrɔ comptable don san 2012 ka taa bila san 2020 na assemblée nationale kɔnɔna la limana ko jalaki binna ni maa damadɔ kan kunungo araba utukalo tile 9 san 2023 pôle économique min bɛ Bamako yan a bɛ fɔ min ma ko atteinte au bien public n'o de ye limana foroba nafolo k'a ma naani n'o ye Isaka Sidibe Mamutu Touré Bavier fo ka taa se comptable ani secrétaire général kɔrɔ assemblée kɔnɔna la limana ko u y'u lasago fɔlɔ n'o ye mandat de dépôt ye limana ni ye jateminɛ kɛ min ye waati min na ayiwa ninnu bɛ minɛ ka taa n'u ye k'u lasago hakilila jiginna yɔrɔ Isaka Sidibe ale ye député de ale kun ye député ye Kulukoro député don wa min ye assemblée ɲɛmaaya ye a y'o kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ta ko fɔlɔ o kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ min ye Mamutu Touré Bavier n'o ye maa filanan ye inspecteur des finances don directeur des services administratifs et financiers assemblée nationale fo ka na waati min na jamana a sugandira ka kɛ Mali balontan koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye n'o ye comité exécutif de la fédération malienne de football san 2019 a yɛrɛ ye jɔyɔrɔ in bila assemblée kɔnɔ jamana a kɛlen kɔ FEMAFOOT ɲɛmaa ye
Mamutu Ture Baviye yɔrɔ min ye a ka manda fɔlɔ o tɛmɛna manda filanan min n'o bɛna daminɛ a yɛrɛ y'i kanbɔ a jɔyɔrɔ nɔfɛ a jala k'a fɔ fɛnma futu yɛrɛ a bɛna fɔ daba de yɛlɛla Mamutu Ture Baviye sabu ani maa tun bɛ yen k'u b'u k'u kanbɔ ayiwa fɛnma futu ɲɛmɔgɔya nɔfɛ olu bɛɛ lajɛlen binna a tɔ kun tora a kelen pewu de o daba min yɛlɛla a ye waati kelen limanaw lɛri damadɔ yɛrɛ ko yɛrɛ ko fɔ baaraw n'o ye campagne ye o dayɛlɛla nin jalaki in filɛ nin kana bi min ye Mamutu Ture Baviye kan maa min bɛ yɛrɛ n'a n'o kun bɛ ka ɲɛmɔgɔya ɲini ɲɔgɔn fɛ n'o ye Sala Babi ye k'o Sala Babi kelen in ale de ye laseli kɛ k'a fɔ ko Mamutu Ture Baviye limanaw ko sɛgɛsɛgɛli kan ka wuli a nɔfɛ sabu nafolo min n'o tununa n'o ye ka sɛbɛnkolonw kɛ faux usage de faux ani ka nafolo tunu cogo ma dɔn a la limanaw ko tɛgɛ kɛra Baviye la nin cogoya la n'i ye jateminɛ kɛ min ye comptable in ye contrôle général ani secrétaire général kɔrɔ in 5e législature kɔnɔna la n'o ye député kɔrɔ ninnu ye limanaw a jala k'a fɔ ale kɔni a jala k'a fɔ nafolo caman de bɛ yen min ni ale de bolo b'a la nka limanaw a taayɔrɔ ma dɔn walasa min bɛ Mamu Jara Suba ko fɔ yɔrɔ ale fana tɔgɔ bɛ maaw da nin ko in na n'o ye Joyila député ye ko nka yɔrɔ ale bɛ CNT kɔnɔna la limanaw nka ale ta kɛra ko CNT briefing bɛ ale kan ale kɔni ma se ka minɛ n'o tɛ ale tɔgɔ bɛ ko in na i n'a fɔ Fasiri bɛ ka a ɲɛfɔ cogo min na nka tɔ ninnu limanaw olu kɔni minɛna olu bɛ bolo la fɔlɔ ko nin affaire in ko affaire à suivre min ye indicateur ye limanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ nka limanaw indicateur ni min ye le bâtisseur olu de bɛ ɲɔgɔn na halisa Mamutu Ture Baviye ko yalima an bɛ k'an kun da ayiwa Konɔr kan wa mana Konɔr o tɛ dɔwɛrɛ ye o jɛkulu min bɛ sigi ka ayiwa fédération baara kɛ yanni ɲɛ ka sɔrɔ ko la fɔlɔ bi ko Mamutu Ture Baviye lɛri damadɔ yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ min yɛrɛ ko fɔ baara ye n'o ye campagne ye fɛnma futu ɲɛmɔgɔya min bɛ ka ɲini sisan a jirala k'a fɔ ko min ye maaw hakili bɛ Konɔr la yɔrɔ gɛlɛya kun ye Mali ndolantan sɔrɔ waati dɔ la u ye waati latɛmɛ jɛkulu dɔ sigi n'o ye comité transitoire ye commission transitoire min filɛ nin yalima an bɛ k'an kun da o de kan wa sabu fédération malienne de football ɲɛmɔgɔba n'o ye Mamutu Ture Baviye nin waati in na tɛgɛ kelen bɛ ale la fɔlɔ k'a fɔ ko jalaki dɔw siga kelen b'a la n'i ye jateminɛ kɛ nka maa dɔw y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye politikiko kɛlɛw de don n'a dun nana ko ye limanaw min ye ayiwa diɲɛ ndolantan tɔnbaw i n'a fɔ FIFA ni CAF ninnu n'olu nana bɔ a kalama k'a fɔ nin ye politikiko kɛlɛw de ye Mamutu Ture Baviye k'u bɛ sɔn ka Mali u bɛ sɔn ka ko latɔn Mali la dɛ ka sababu kɛ ayiwa ni tɛgɛ kɛra la nin cogoya la k'a sɔrɔ dun limanaw ko wɛrɛ de b'a kɔfɛ ko politikiko kɛlɛ ko Mali bɛ sɔn ka ɲangi bɛ sɔn ka Mali sɛgɛrɛ Tumani M Kulubali limanaw an ye nin bɔ le bâtisseur ale ni indicateur du renouveau olu de bɛ ɲɔgɔn dafa ni kunnafoni na aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko le challenger limanaw challenger y'a jira k'a fɔ ko Kati dugukoloko mankan dɔ bɛ yen nɔ nin waati in na ko commune urbaine min filɛ nin Kati ani Kati nagakɔrɔ dugu minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 3 kɔnɔna la jala k'a fɔ sigida damadɔ bɛ yen Sirakɔrɔ Donfin Kolonin kɔ Jagoni Sanankɔ Sogonafin ani Minkungo ni sigida damadɔ limanaw a jala k'a fɔ ko a bɛ waati jan de bɔ dugukoloko mankan bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko maaw kɔni bɛ ka yɛlɛ ɲɔgɔn sen kan yen nɔ dugukoloko mankan kabi san 2014 waatiw min ye association dɔ bɛ yen u k'a ma ko dugu ɲɛta association dugu ɲɛta ani dugutigiw olu de bɔra k'u kanabɔ kari tɛmɛnen limanaw k'a jira ko ndolanti kɛlɛ min filɛ nin Sirakɔrɔ Donfin u ye ayiwa ɲɛfɔli ninnu kɛ yen nɔ de min ye kunnafonidila ninnu ye u y'a jira k'a fɔ ko a bɛ san 10 bɔ sisan limanaw olu ka dugukolo minnu b'u bolo ayiwa dugu minnu an ye sigida minnu fɔ sisan k'a bɛ n'a fɔ ayiwa limanaw ko maires de bɛ ka taa u ka dugukolo suma k'a feere cogo sugu bɛɛ lajɛlen la a ka d'u ye cogo min na k'a sɔrɔ dun ko u ye cour d'appel u ye ko in da cour d'appel ɲɛkɔrɔ k'a da cour suprême ɲɛkɔrɔ ko ni sariya da fila in bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko ayiwa u ka dugukolo u taw don wa a kan ka di u ma nka u n'a taw ta ko commune urbaine min filɛ nin Kati
limana u ka terrain n'o y'u ka dugukolow ye k'a minɛ u la min ye Sirakɔrɔ Donfin ko kabi san 1997 ale yɛrɛ tɛ Kati fɛ bilen nka n'a fɔra k'a fɔ halisa ko min bɛ tali kɛ Kati mairie de bɛ ka taa olu ka dugukolow ka tigɛ ka feere limana cogo min ka d'u ye Isaka Ɲare ale bɛ ka a ɲɛfɔ cogo min na lasa n'i ye jateminɛ kɛ limana Sirakɔrɔ Donfin min yɛrɛ filɛ nin ko bagabagali walew ani ko n'i y'a lajɛ ani quartier damadɔ bɛ yen n'o ye sigidaw ye min bɛ commune 3 kɔnɔna la ko kabi Alpha Umaru Konare ka waati Sirakɔrɔ Donfin a bɔra Kati mara kɔnɔna la ko a dancɛ yɛrɛ a filɛ nin Kati sanafara yɔrɔw de la yen nɔ ko kabi san 2011 Kati n k'a fɔ Sirakɔrɔ Donfin ani Kati bɔra ɲɔgɔn na munna ko Kati bɛ tila ka taa olu ka dugukolow ka morceler min ye Institut géographique du Mali ale yɛrɛ ta k'a fɔ ko yɔrɔ ninnu tɛ Kati taya la bilen nka hali sisan ko Kati mairie de bɛ ka yɔrɔw suma Sirakɔrɔ Donfin ani sigida minnu fɔra sisan jamanaw ka feere maaw ma cogo min ka di u ye o de la Sulemani Ɲare Sirakɔrɔ Donfin dugutigi limana u y'a yira k'a fɔ Mali kura min ni u bɛɛ lajɛlen hamina de y'o ye ko n'i y'a ye gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ ni gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi limana dugukolo ko mankan o kɛlen bɛ ka jamanadenw yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an ka sigi ka goya kosɛbɛ ka sababu kɛ dugukolo ko mankan ye ko olu kɔni welewele dakan ye u t'a bila maa wɛrɛ ma dɛ nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye jamana ɲɛmɔgɔw u ka wuli k'u jɔ Kati bɛɛ lajɛlen de ye kelen Kati bɛɛ ye dugu kelen ye nka k'a fɔ de k'olu ka bila ɲɔgɔn na dugukolo ko la Sulemani Ɲare ko o t'olu fɛla ye dɛ kunnafoni filɛ mana an ye nin bɔlen challenger kɔnɔ aw bonya b'a la bɛ fasiri lakalili kuncɛ ni les échos welewele ye jamana a jala k'a fɔ bureau du vérificateur général n'o ye BVG ale ka sɛbɛn dɔ bɔra n'o ye rapport ye min kɛra ANASER kan limana ANASER mana fɔ ka ban a bɛ maaw hakili jigin siraban ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔlɔsili de la min ye agence nationale de la sécurité routière ANASER a jala k'a fɔ san 2019 san 2020 san 2021 ka n'a bila san 2022 utu kalo tile 31 tɛmɛnen limana ko jateminɛ min kɛra o de ye k'a fɔ ko nafolo tununa ANASER kɔnɔ $420,000 o la vérificateur général ko jamanaden gansan dɔ n'o ye citoyen o de taara damakasi kɛ vérificateur général ɲɛkɔrɔ k'u ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ANASER la limana o sɛgɛsɛgɛli ANASER n k'a fɔ vérificateur général kɛlen ka sɛgɛsɛgɛli boloda ka daminɛ san 2019 fo ka n'a bila san 2022 la utukalo tile 31 tɛmɛnen k'a jala k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ANASER kɔnɔna la mara cogoya ani baarakɛ cogoya ko majɛ bɛ a la o majɛ ninnu kɛra sababu ye limanaw nafolo kasabi caman de bɛ yen minnu bɛ yen n'o tununa baara taabolo ninnu na a jala k'a fɔ ko u bɛ to ka sigi min kɛ n'o ye conseil d'administration ye ka o conseil d'administration sigi k'a sɔrɔ nin sigikun yɛrɛ t'a la ka taa se fana min bɛ tali kɛ sugubulon min bɛ yen n'o ye passation de marché limanaw ka o fana di cogoya min ka d'u ye min ni sariya yɛrɛ t'a ɲɛfɔ ani fana ko commissaire au compte n'o ye maa min bɛ jate kɛ limanaw o fana ka sɛbɛn o kan ka sɛbɛn minnu di o fana ma di bɔ tigɛ kɛ o kalama ani waati ni waati a bɛ fɔ ka nafolo min donna da min fɛ n'o ye état financier ye k'o bɔ k'o bila o fana ko o ma kɛ a jala k'a fɔ fana ANASER kɔnɔna la ko ka maaw ta k'u don baara la k'a sɔrɔ ni hali minisiriso min bɛ yen n'o bɛ sirabanko kunna ale t'a kalama ko o fana baaraw caman de kɛra ka tugu ɲɔgɔn na ANASER kɔnɔna la limanaw n'i y'a lajɛ ni majɛ minnu ko a bɛ miliyɔn 484 ani n'a kunkanfɛn o la sa n'i y'a lajɛ ko hali impôt limanaw impôt min ni ANASER kan ka o sara o fana impôt ko o ma taa o fana ɲɛfɔ n'o ye non déclaration ye o fana ka bɔ yen limanaw a jala k'a fɔ sugubulon min n'o ye passation de marché k'a kɛ yɛrɛ ne ni karisa de ka di ka taa marché di o ma k'a sɔrɔ dun Mali sariya bɛ o kɔn kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la article 58 limanaw o bɛ sariya bɛɛ lajɛlen de ɲɛfɔ passation de marché ninnu na nka ko ANASER ale taama kɛ o ye a kɔni ta kɛra ka sugubulon ta k'a di cakɛda dɔw ma cakɛda dɔw yɛrɛ tɔgɔ fɔlen don yan n'o ye MSK ye ko yen fana ko o kan ka hali impôt min sara o bɛ se $30,000 ɲɔgɔnna ma a ma se ka o impôt sara o n'a ɲɔgɔnna caman
min ye vérificateur général ye ale kɔni ko in ta limanaw procureur de la république près du tribunal de la grande instance commune 3 min bɛ pôle économique et financier ale taara ko in da o ɲɛkɔrɔ limanaw walasa million hakɛ min tunna nin ye a ka se ka ɲini ka ye limanaw e ko an t'a bila yan e ko welewele an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni gafe kɔrɔw bɔra k'o lakale o tuma an b'aw fo a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 37 97.